Alifa production jabarani filebagaw amunu sogolendo ana Mali kono ani Mali kokan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi tarata juillet kalo tile 16 san 2024 aw bisimila ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ to an ka ba Maliba kɔnɔ bakurubaya la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na fɛn min ye anw ka Mali donnatalabaw ye ni a bɛ fɔ olu ma senior ka kɛɲɛ ni u ka kapitɛni ka suspension ye fédération maaw fɛ u y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna ye dolantan na bilen fo ka taa fɔ olu ka kapitɛni seginna ka na olu cɛla. An bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ ba Maliba kɔnɔ an b'an kunda fanga tigilamɔgɔw kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Mamadu Diko jɛɲɔgɔn ye ni ale bɛ wele ko Yusufu Baba Jawara ni u tun bɛ jɛkulu dɔ la jɛkulu min bɛ wele ko CEMAS a yirala k'a fɔ ale ye tile 2 kɛ fanga tigilamɔgɔw bolo dɔgɔkun tɛmɛnen an fɛ yan nɔ. An bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ ba Maliba kɔnɔ nin bɛ tali kɛ ka ɲɛsin senamatɔn jɛkulu maaw n'a bɛ fɔ olu ma association politique ani parti politique maaw kan olu y'a jira k'a fɔ u ka senamatɔnba maa 11 min bɛ fanga tigilamɔgɔw bolo ko ni olu ma bila u y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna ye kalatafiliw la don n'a nataw la. An b'an kunda Mopti region kan a yirala k'a fɔ ko Moptikaw ye ɲɛnajɛ belebeleba boloda ka minisiri min ɲɛsinnen don kiiri tigɛli ale ni adamadenya ka hakɛ kow ɲɛnabɔli ma n'a bɛ fɔ o ma ko ministre de la justice et des droits de l'homme ni ale ye Monsieur Kasoge ye ale taara Mopti ka taa Mopti kiiribulon biriki fɔlɔ olu da o ɲɛnajɛ ninnu ɲɛnamayara Mopti dugu kɔnɔ tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2024. An b'an kunda Segu region kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu dugu kɔnɔ sigida dɔ bɛ n'a bɛ wele ko Lafiyabugu a yirala k'a fɔ ko so dɔ binna ka to chantier la o okumu kɔnɔna na sapeur pompier mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko maa 6 o de tun bɛ so in kɔnɔ denmisɛnnin 3 ale ni muso 3 olu kɔni bolila ka taa don so in kɔnɔ ka sabu kɛ sanba ale ni fiɲɛba min tun bɛ ka ci Segu dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 3 o bɔnɛna u ni na an b'a fɔ ala ka hinɛ la k'u dayɔrɔ sumaya nin kasara ninnu waliyara juillet kalo tile 13 san 2024 ɲɛgɛn ɲɛ 18 kɔnɔna na. An b'an to segukaw fɛ yen nɔ an b'an sɛnsɛn ka se Bayaŋara region kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangasi cercle kɔnɔ Sege commune kɔnɔ fo ka taa se Sege dafɛdugu dɔ ma ni a bɛ wele ko Kobo ka kɛɲɛ ni yurugu-yurugu ale ni banbagaciwale kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko banbagaciwale maaw ye banbagaciwale ta ka ɲɛsin Kobo dugulamɔgɔw kan o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 8 bɔnɛ a ni na ani a yirala k'a fɔ ka daminɛ Bayaŋara region fo ka taa se Bangasi la lamini ma olu dafɛdugu y'a jira k'a fɔ olu degunnen don u tɔɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ u dɛsɛlen don hali ka samiya jiyabɔ ni a bɛ fɔ o ma ko sɛnɛ u dɛsɛlen don ka o kɛ ka sabu kɛ banbagaciwale maaw ka ɲangataw sababu ye. An b'an to ba Maliba kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kunnafoni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie a yirala k'a fɔ Russie fintigilakaw olu kɔni ye usine dɔ bombarder Ukraine dugukolo kan usine min tun bɛ maramafɛn juguw dilanni na ni olu dɔw ye missile marifaw fo ka taa se dugu jukɔrɔ fɛn dɔw ma o okumu kɔnɔna na fɛn min ye Russie ministre min ɲɛsinnen don fanga ko ɲɛnabɔli ma ale bɔra k'i da maga o kibaruyaw la. Nin de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na su fara tile kan an b'an ka dibila baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la.